ɲɛmaaba ye utikalo tile 14 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ tɛnɛndon utikalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka Senegal premier ministre o yɛrɛ kɔni kunbɛn an ka ba Maliba kɔnɔna na Ousmane Sonko bɔnna yɛrɛ kɔni kunbɛn min ye o de bolodi ɲɔgɔnma min bɛ an ka o de bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Senegal ale ni an ka ba Maliba ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na a lasigili o yɛrɛ kɔni kɔfɛ Ousmane Sonko a yɛrɛ kɔni a ka kuma o yɛrɛ kɔni daminɛ ni foli bila ani tasi bila ye ka ɲɛsin an ka ba Maliba ma ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ni binganni wale min o yɛrɛ kɔni kɛla an ka ba Maliba ale kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tiza Watène a ye foli bila kɛ ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔw ma u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale tɔgɔla Basiru Joma Faye o tɛmɛnen kɔfɛ a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an ka ba Maliba Niger ale ni Burkina Faso ko olu bɛɛ ye jamana kelen ko jamana minnu nɔ ko jamana minnu kan ka bonya kosɛbɛ ko o hukumu de kɔni kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni tɛna jiginna o yɛrɛ kɔni bi ba Maliba a yɛrɛ kɔni kan ka sababuya kɛ u ye yɛrɛma hɔrɔnya min ta u ka jɛkulu min suganti ni ale bɛ wele ko AES ko u yɛrɛ kɔni tɛna jalaki bi Mali kan ko u yɛrɛ kɔni bɛ ba Maliba a bonya o kɔnɔna na ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa banbagaciw olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka na binganni wale o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni e mɔmɔ ni i yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ka jamana kɔni fɛ k'i bɛna binganni wale ta ka an ka ba Maliba sɛgɛrɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ɲangini ta ko o da i kan. Kunu tarata don utikalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na fɛn yɛrɛ kɔni ye polisiw ka ɲɛmaaba ye ni a bɛ wele ko Sulaimani Traoré ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kumakan dɔ ko olu yɛrɛ kɔni bila ka ɲɛsin commissariat damadɔ o yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni ye Torokɔrɔbugu Yirimajɔ Sogoniko ani ACI 2000 ani fɛn yɛrɛ kɔni ye Bulukasobugu ye ani quartier damadɔ a bɔla ka kumakan in ɲɛsin olu ma ka sababuya kɛ olu commissariat maa o yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ tile 3 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka daminɛ utikalo tile 11 na utikalo tile 12 fo ka taa se utikalo tile 13 ma ko o tigɛ da banbagaci dɔw olu yɛrɛ kɔni kan banbagaci minnu yɛrɛ ni a yirala k'a sɔrɔ k'a fɔ ko maramafɛn dɔw tun bɛ a dɔw bolo dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko bolimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ olu bolo u yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn yɛrɛ kɔni ye polisiw ka directeur a ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni commissariat damadɔ in ma u ka wuli ka jɔ la. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ tɛnɛndon utikalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko banbagaciw ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka obi 5 ɲɔgɔn ko o yɛrɛ kɔni fili Gawo marabolo kɔnɔna na ka ɲɛsin u ka aéroport o yɛrɛ kɔni ma nka a yirala k'a fɔ ko obi yɛrɛ kɔni filila tuma min na ko o y'a sɔrɔ ko sanji caman ko o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sanjiba dɔ ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ kana Gawo marabolo kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya de k'a yira k'a fɔ ko obi yɛrɛ kɔni filili ka a yɛrɛ kɔni ma cɛnni lase u ka marabolo kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya de k'a yira k'a fɔ ko u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka lakana ko o sabati Gawo marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye hakilinasigi ko o yɛrɛ kɔni da yira dugudenw na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ duguden bɛɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa u ka magoɲɛ la. Utikalo tile 12 san 2024 o ye don sugantilen don min ni an bɛ ale wele ko journée internationale de la jeunesse o baaraw olu yɛrɛ kɔni waliyala kosɛbɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na tɛnɛndon ɲinɛta o yɛrɛ kɔni sigila kumakan min kan o de ye walasa sifinnakaw olu bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ ka binganni walikɛlaw ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka ba Maliba kɔnɔna na. Présidente de l'Union des femmes de communautés culturelles pour la paix au Mali ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni dɛsɛ ko ni ala ye sibiri nata yira na utikalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna don de san o yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛɛ bɛ se ka taga ka taa i ka bonyamasegin o yɛrɛ kɔni yira CNDFO ale kɔnɔna na ni ala ye nɛgɛ kaɲɛ 8 yira na. An bɛ
bɛ taa kankabakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kunu tarata don uti kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni don dɔ ko o yɛrɛ kɔni dogoda ko o yɛrɛ kɔni kɛ kuranɛ kalan u ka marabolo kɔnɔna na kuranɛ kalan o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kun min kama o de walasa lakana o bɛ se ka sabati an ka ba Maliba kɔnɔna na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki fɛn min yɛrɛ kɔni ye Turki maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ bila u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka kalandenw ye ko u yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka fɛn min yɛrɛ kɔni ye Faransi denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye u ka ekɔlisow la tuguni u yɛrɛ kɔni u kunnafoniya bila kunun tarata don uti kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ taa Ugandakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kampala a yirala k'a fɔ ko maa 12 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na décharge dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ Kampalakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ Ala deli bada ne ma Ala k'o di u ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Chine a yirala k'a fɔ ko maa 6 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni bɔnɛna u ni na Chine ale jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ pavillon dɔ ale yɛrɛ kɔni binnen an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana ninnu basigi. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔ.